Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Né, maman la conseillère. Né, maman nationale. Né, maman Africa. Né, maman la voix des sans-voix. Assalamu alaikum. Mais malien tena muso de la jelonko. Kata kai fokidal. Nimbere malé. Assalamu alaikum. Munumbe malikon, ale munumbe malikon. Assalamu alaikum. Ka African dembera jelonko. Afrique kon an Afrique. Assalamu alaikum. Ah, Afrique, mon Afrique. Afrique bâton nola avec galada. Parce que vraiment, il veut fondre de yé, il a jamana kono. Il veut fondre de yé, il a jamana kono. Vraiment, ça te dégoûte. Avec fait mes nègres. Aramade est ça que abada. Elle se ka baranyma yere ke ishi yere kono. Elle se ka baranyma ke ishi yere kono. Hein? Bara mana taka kalafa ela. O tikan nyuma ko mo ga nimisi wasa sorola. Hein? La fola ko ni beta dugu sorola, ni bika voyager, o ba fina péage sera yan fait, péage sera. Mo be péage sera ça no keme ita. Oye ko 24 heures si ça au vouloir un moment donné pour ka aller retourner. Ni bita keme ni be sin keme. Ko pro ko ka soro entretien ke. Allah. Nous avons dit un entretien de quai. Hein? Si on me glace à l'eau, Samia Donala, au vétien, il y a un Samia. Nous avons dit un mono famille. Si on fait un glana salon, Samia Donala, ou bien dans le Samia Banyanko, si on se rend glana, Samia Yas, nous sommes un Oya sera bétien, non, à 4 fois, c'est la manière à l'éclater. Mais nous avons fait des familles. Pour ajetikiwa, ajourutuwa, je ne sais pas quoi. Mais la société là, mais c'est de la merde. Mais c'est de la merde. Hein? Nous quand nous mourons de bédja quand nous va d'une fin de bois là quoi. Parce que je ne peux pas comprendre. Quand faut voir des milliards ou bien des millions, on va beaucoup des qu'est-ce que baradoke. Et à la minoko au barake. On m'a beau tenir qu'à carisor au baratiana. Si quelqu'un te parle, ça me glana salon Samia Donala. Nina Samia Obana. Okmatefo. Donc il y a un truc, ou bien wari wera de botugoni, ou bien au yoro kelen clan tugoni, pour que ça wera Samia au quartier. Noko, Jibala Casra Moutian. Maléone bo onyinga. Jibala Casra Moutian. Nte sera glana inde, nte ingénieur, nte technicien. Mais Jimbi ka sera mon gland. No be o sera beta gland. Mumune ka nga gland folo de yan sera nga gland. O je jubolo sera ya. Ka jubolo sera ka ke bele tinga ka ke bele ka fara girman da konana ka beton kula konana pour que ji manana ji ka seka boli abolo sera la. Ka solo ka gabokuru ni fara ni chenchen bele ko obo ka solo ka gidron wili. Ode kanga ke wa ode manga ke mais non o tikere anga sira glano ubina ko sira chene no ubina yero mun gele no ubulu wode bari ola samara samia obo o barbarini salo ka boyno no ko antaro be gudronda tuko ndaro be gudronda tuko la afo no ne gudronda début d'année na Samia Banenko ou y'a goudron de clan ni Samia aya bere wuli ka boy il faut qu'on fasse maquet hein pendant une semaine pendant des mois nous comme mobile body be yala la ka moko goudron ka tuku bari Samia nya bere wuli ka boy kelen mais nous malion nous me gagne ko ni walen nunko nous atimaluya ka de consensus ta ola de a consensus ta grande malaka se kelenta o nyena ala ki ka demba balun haramuka ibiki yere balla haramuka ki fere bo haramuka ka tamaga haramuka ka sakati bo haramuka ni shita tiga wer ka jiako ole kama do laban ku ado nu ta retraite nu ye wallahi ni nono kuka jakuma jamane atanono muka nous d'autres retraités là, nous n'avons pas de bon ou
jakuma jamane ata nona kene ata muga wallahi almadi ela ka saka ke barafe be kalfa ma e to shige kanye ni munye salon wonu nu ko mobili bata shute klete ka gudronga tugu bari surtout am dalay assez konona yere ka ta bibliothèque nationale kofela no rond point sama ba niveau bibliothèque nationale kofela kana teme par des sports day o sirai wallahi uyaga tugu bari salon dro encore nyine samia a kitara na doron numbe ka dinga num ka fo gla ka dinga kuro faraka parce que uyaga tugu bari uyo do gla ku pa yoro do kuna ka do gla ku pa yoro do kuna sege feke u pa yoro mun kuna ne nyine samia dinga e bola lu fana na tugu no ko ma fo de famille la kata bibliothèque nationale kofela sirai la bibliothèque nationale a kofela sirai kana teme par des sports là ka taga teme la fiabu kabuldo yoro la ka taka fo fenga lagne place fo au niveau là lagne place yere dinga tigalembe nyine lema logo dinga yere folo mais au final farlaka parce que uye gudronga tugu barba u bina yoro do glan bu pan yoro do do u pan yoro mun kunani nyine samia ye dinga tigeno aka bo hakima ibisa ka dera nin kabru ka yoro da no teme ga dinga ngadu o sirai uye mun ka abedo kun kelembo u ba kan su ba kan kle me nyine samia tala noy wo onan yogona chama de be asin konana assez konana ne mana ye ko asin konane centre commercial lo centre d'affaires ou ko centre d'affaires mais centre d'affaires mun do masa a gadron do te sona olu ke no tugu bari olu ye dinga ye ni do na akare kono yere la ibe masa se alama oy essayer au mieux centre d'affaires mais c'est pas possible comment le Mali peut se développer avec des dirigeants qui ne pensent qu'à leur poche? Comment le Mali peut se développer avec des dirigeants qui ne pensent à leur bien-être? Comment le Mali peut se développer avec des dirigeants qui ne pensent qu'à leur apparence? Oui, apparence. Hein? Jamana don sengani antorole mobili ni yasa malen bekeme be katisa mo me se ka 5 ans sans eau mo me se ka 20 ans sans eau mo me se ka 10 ans sans eau bekeno katisa parce que ni ma katisa ni eduma mobili sa ma be garage la ibe garage la ma te garage la ibe garage la wa ibta garage mun kama atio sangale wate ka chodi bekare parce que ni dona assez karo kono il faut ko do danu ibe katane kale il faut do dan oy assez yere ou anga insisi be siège ba konana hein pour me concentrer d'affaires assez logement me femme nous faire non il sera taillé jide ba yoro bere la ado yere ni me farati masa ere bi ira yini ko jimfle mesaka do be ngana do tellement que ça fait pitié fika mobile hina bi mina quoi chauffeur kan jale ni bola ni mobile la hein sira mai ni bola ni mobile bol ngoni tali da quoi iko ise ifaso ni mbere be kuma fa chauffeur tellement que malien sangale no malien mo atan leje sa do kala sa de nugo malin yamugo atisana alayen munade okuma alayen sana to odu sukuna mali da fero atisana alayen munade mali da fero surtout sira glan kalfani me munu nani sira glan kalfani me munu nani yene akata sira date n'importe comment nugo muna ate jibol sira bo folo de muna ate jibol sira de bo folo yene akata gudranga tugu bari muna ate jibol sira de bo folo de ka fonce bele au gland ni to ko caniveau bele
ka bele bo ku dabri nin dabri la nyumai pour que ji manana jiga tama fe hein ni parle de sport ni wari mun dona ni parle de sport ni na kan parle de sport ni glan sans no ka fo ko o parle de sport ni sanana o sira de betige akoti saka tike me anyeti saka teme abeji hein ka ta dinga glan ka pon glan o dinga sanfe pomu o magade fu glan la ni sanana ni ma ke ni hakliye ibiti sen chwadu dinga kono kibeteme teme ke jike me ka yoro bella ko mani famia par de sport glan sano combien de milliards ka par de sport glan par de sport glana a koti saka teme a nyeti saka teme a kereti saka teme a berbe ke jiete no ibi fo ika tan fo peut-être 2 heures 3 heures de temps tangani jiman bolika ba e saka teme mais malien mogo ayan torosa anga embo be mina ka mune ko la PJ mesra ka mune kala hein nouveau mais c'est pas ne te jigi malio no ne be jigi massacre la wallahi ne te jigi ministre la ne te jigi traiteur la ne te jigi dafu la ne te jigi segal la ne be jigi massacre la anaka danga no premier ministre ne be jigi premier ministre ni président de la transition ni premier ministre parce que je ne peux pas comprendre que wari be se ka bon ka projet doit financer au projet de financer salon ou bien en janvier 2021 en août 2021 ou bien en juillet 2021 au projet mon clan ni a quel il va faut qu'on m'a dit ka clan wari mun bola sana ka godronga tugu bare wallahi awari kuma saka mo ngara nya mun tugu alu ukunga godron tugu bare ntoyno ka ta fonso aussi surtout par des sports a kerene akor dinga mun beno ka ke dinga bele bawye hein ka gudron wuli de ka gudron ka wuli ka bodu bala la mi mtone bita gudron ga sa play sa ala nakra ka gudron ga play ma jubul sra bla hein bangu kurani ni ko ere dogar be famu fe hein ere dogar be famu fe o ere dokar ni olu o immeuble tiki kema ga immeuble jo ka sanfela la donc gudron be du bala la maintenant on a parlé de sport fana glan par de sport on fana be sanfela la donc gudron be du bala la donc jim mana na sano ere dogar be immeuble muna o jiwo par de sport ko fele ngata enseignant fanfe kata badjega yan fanfe oluji o be de be boli kana nyogon soro par de sport gayan fanina jitu boli jibi to gidronga mbabina do njira de amba patakata amba patakani pour que jigaja ibe ere sabade de jima pour que apsakaja wo o jikre aba tapa de sport niveau ina de hein kabri brigade nationale de po o kofela la jimba tayeno fo langine place niveau la ni mbere be ke jiesa ali kabri do niveau la no nyama mboyra mbeno muka dépotoir mbeno jibe joy fana ano mais olu kani alhamdulillah de bu olu ye nana kana o français inglan ka français nge bele bay sisano o jigo fana no kala doni sino yema o jigo fana kume wala ngatade ayiba fuko non pas possible ndabali bana ma foi de famille wa wallahi mali nyamo ko ko gestion na ko hein ngone ga ne ko wallahi ka ta 92 la fuka na bla bila homme d'affaires fera a grand commerçant ana homme politique nunka wallahi number kan ga wele ka saka ni mu yanga na folo dunga u bere kan kan wele boje ni ko kan na folo dama parce que ni saka famille ko que ebe gudron da marché no au dilemma que quelques milliardaires wallahi quelque part imagine maneke aflane imagine maneke
sinon goudron da ti se ka de ema wallahi o marché ti se ka de ma ke ka goudron da parce que ti se ka goudron da folo fi ka fonso de sem folo ibe caniveau de glan folo caniveau bele bawye ka fara ku la ka ciment ke ka labo ka soro ka béton adatugulan ke béton pour abse ka che ka caniveau éclairage ke ou bien ka ka adatugan nona ke ko beke ka e kana ni fenge bokoy kana ni bokoy folo ka bokoy dame folo sira kan folo ka bokoy dame sa fuka sira wili folo parce que sira kan ni fonse que la bele bay sira de wili si sa no ka sira de wili ka sira ka odon ola bokoy de bina ka bokoy na ka dame ka so ka ni bele san ka bele ka ni be ka bele fana ka dame ka ye kuma na sango ni sa ni wila ka a dola ayo hotel ni do soro sisan man abso na gudron ju baka wala jibina dro jibi jigi fanso konna la jitiga abara gudron ne ji ye gudron sa pedro to de gudron ma la glanga nyede akla unna dro kana ironi shia dro kana bele baka dro ka gudron ju baka. Ça c'est le travail des ingénieurs maliens. Mali homme d'affaires ou de lu ka bara de ne tam ka wari mine gouvernement malien na ku bita gidron te da kanya ni ya fen nyinga o bo ka mun fuyina ko depuis appel d'offre la folo ni marché ni bitiga dossier déposé folo ibe war sa da mine depuis e be war sa da mine depuis dossier be déposé ibe war sa ni dossier na dayele ibe war sa ika marché ni marché dilima ibe war sa ika papier biteme sira fait et be 10% sur yaro la il be 20% sur yaro la finalement marché wari bita dema wada so déjà wari klanger duna sira fait kaba do na dilema na mayeke e wari mina ka fa ke be sira da e fana bi ka 10% bi ka 20% bo war la ka so sisan no kata dro kata ayro ni sira bable ni kata chien dro bokoti bo aka ne ubina do kana bele fimene bo aka no yo bando ubina gudron ju bo aka abana alors que normalement o kan na folo kana ni bogo de folo ka bogo ka kan folo ka chien ka bogo ka ni yo bogo mo obuso kana ni fara kana fara kala ni yo fara ko obuso kana ni bele ni yo bele daga kuma mena obuso na gudron ju bo aka wallahi o gudron be sani sanke photo chien iye gudron dato iya dukolo iya chien kanye kana ni bogoy ka dameni bogoy fula kanye ka soro kana ni faray ka fara bua kan kanye ka dameni faray kanye ka soro kana ni belefimani ka belefimani bo o sanfela la ko fana dame kanye ka soro ka gudron ji bua ka wallahi o gudron o yeshini shiri fo to gudron tien maintenant o to kere o bina dro kana dugmara limedro kana sra limedro nu ya limedro u bina belen fimen boaka no bro fimen boaka ndo u sona gudron ji boaka ngo wala nga do gudron mana wuli ko ibisi inyebita ben bokol mate net alors que no ni gudron wuli inyeka nga ben farade maforo mais ibita bokol boko farate kala bele mu me ka bele fran ta labo so ni fara ma kala ni bele voisinier saba nyogon kala ka wuli ni bele folo ka ato o ka dame folo o ka onu duma ko ka nyogon dashi folo ka so kana tanga boaka gudron boaka o fana be shisolo mais non to ke parce que o war tu bolo o to ke parce que o lu fa ke milliardaire marché kelena o to ke parce que o lu ko lu de dugunya mande donc o lu fa ba mine ka alla maga ke ka afoko barabana o bina ko gudron dala gudron be da samia kelendro ababe wulu kaboy samia kelendro ababe wulu kaboy. Ah non, mais c'est pas possible. Ah non, c'est pas possible. Non, nous comment il be maloya ni ga jamana yi ka foko jamana kono don munu ko so malien né malien grandi malien ko lu ko u ye ingénieur u ye ko lu ye homme d'affaires u ye ko lu ye barakelo u ye hein e bi i faso na flota ke e bi faso jo ke bi disgosh no ye ka so e bi gi yera de jo ça fait tellement mal, ça fait tellement pitié, hein? Sira munun dala salon
samiya bannen de don wa samiya donda de don wa samiya don banbantora de don wa en tout cas siraw fɛn fɛn dala ko âge tigi wa n t'a dɔn âge urutu de wa je ne sais pas quoi ce yɛrɛ n t'a yɛrɛ a tɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka fɔ n fɛ yɛrɛ tellement que je suis énervé quoi ne t'a dɔn comment ça veut dire que aw bɛ se cogo min na ka sira da à des coûts de millions pour une année hein un a ka crédibilité o bɛ en jeu deux a ka fasodenɲumanya o bɛ en jeu tura n taara mina mun yɛrɛ fɔ o yɛrɛ la hein mais comment on peut comprendre ça jamana nafolo k'o ta k'a di e ma k'e ka sira dilan e b'o wari ta k'o k'i kunna ça fait pitié bon olu mɔgɔ sugu de bɛ tila k'o disi gosi oui ne sɛgɛnna dɛ n sɛgɛnna n ye baara de kɛ n ye wari sɔrɔ a fɔ i ye sonyɛli de kɛ ka wari sɔrɔ i ye namara de kɛ ka wari sɔrɔ i ye binkani de kɛ ka wari sɔrɔ kalabanciya de kɛ ka wari sɔrɔ yuguyugu ka wari sɔrɔ mais ça fait pitié n'i y'a dɔn sa vébitiw kɔnɔ bazin ba don na téléphone dagɛlɛnba sɔn la oui j'ai envoyé mon fils à l'étranger pour étudier oui ma femme est partie à Dubaï pour les vacances oui patata j'ai envoyé mes parents à la Mecque avec de l'argent sale oui c'est de ça qu'il s'agit avec de l'argent sale wari mbala ka kilen k'i danga a bɛ ka si k'i danga parce que i ye fantanw de tɔɲɔ i ye yatimɛw de tɔɲɔ i ye filabagatɔw de tɔɲɔ donc wari in b'i dangana de a bɛ kilen k'i danga a bɛ si k'i danga o de kama ala ti i nimini la bada n'a ma bana sidɔnbali dɔ ta ka kari kan wari in bɛɛ bɛ don bana sidɔnbali nin fɛ o de kama a dɔw bɛ yen ko n'u taara retraite la ko walahi na a ŋo i bɛ dɔw ye walahi u bɛ kobaw kɛ k'u to fanga na mais n'u taara retraite la walahi ŋo n'i ye nɔnɔ k'u kan walahi jakuma jamana t'a nɔnɔ nɛɛmu i mana nɔnɔ b'u kan jakuma jamana a t'a nɔnɔ nɛɛmu parce que i bɛ taa sɔrɔ ala kɛmɛ ka bɔnɛ bɛ dɔ u kan n'u y'u ye dɔrɔn fo u ɲugun b'i minɛ i bɛ tete dɛmɛ ko n'i kunu mɔgɔba in de tɛ ne tan ko kɔnɔ ka na man di dɛ kɔnɔ ka na man di tɛ dɛ a ye mɔgɔw tɔn dɛ o hakɛ de bɛ ka bɔ a la le karma là ça prend du temps mais ça sera exécuté hein ça sera exécuté dɛ n'i ye hakɛ mɛnɛ dɔrɔn k'a ta n'o bɛrɛ kɛnɛ ɲini na hakɛ tɛ bila ka lahara kɔnɔ dɛ a bɛ bɔ diɲɛ dugukolo kan i bɛ taa tɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye lahara o de ye hakɛ tɛ bila ka lahara kɔnɔ dɛ u b'a fɔ awɔ an k'a kɛ an bɛ taa ɲɛnabɔ lahara ka taa ɲɛnabɔ lahara ye wala tɛ ɲɛnabɔ lahara ye dɛ ni ala m'a yɛrɛ e la n'a min i si caya k'a yira i la a ba b'i denw de kɔfɛ walahi ayi e kɔni n'i ye kojugu kɛ i denw ta y'a ɲɛɲɛkini ye n'i ye ɲuman fana kɛ i denw ta y'a lahɛrɛ c'est de ça qu'il s'agit dɛ a bɛɛ tɛ bila ka lahara kɔnɔ dɛ k'an ka taa ɲɛnabɔ lahara ye diɲɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ diɲɛ dugu kɔnɔ kan de donc o de kunu k'a fɔ maliyɛn cɛ n'a muso ye ko walahi sira o sira n'a dilanna salon o ɲinɛ samiya y'a sira bɛɛ de tiɲɛ k'a ta bibliothèque nationale kɔfɛla in na ka taa bila fo fɛngɛ na Laginɛ place la a bɛɛ tiɲɛna a bɛɛ de tiɲɛna wa an ka wari de bɛ ta ka goudron da goudron dalen kɔfɛ u bɛ sɔn ka na an ka goudron tigɛli daminɛ k'u ka baaraw boloda n'u ye goudron tigɛ k'u ka baara boloda n'u tilala baara in na olu k'u ka na yɔrɔ nettoyer ka goudron kura ji bɔ a kan pour que an bɛ se ka tɛmɛ lɛnsi la cogo min na n'o t'o kɛ dɛ donc Lafiyabugu rond-point kanni na yen nɔ u nana bɛ ka na rond-point kanni nin fana Lafiyabugu rond-point kanni ka taa rond-point kanni na ka taa fo Jikɔrɔni ni ase Jikɔrɔni yan fan fɛ ka taa na fo Lafiyabugu fɛn fɛ u ye sira tigɛ yen nɔ donc u ye sira tigɛ donc chinois ka cour bɛ yɔrɔ min na tan nɔ u kɛlen k'o sira in mun fana tigɛ nin pour que ka se ka tuyau da dugumala la walahi ninnu de filɛ ka tuyau da la nin ye dɛ u mana sira in labɛn sisan samiya de fana kɛlen k'o kɛ dingɛ ye donc a jalen ye o i b'i kari o kɔnɔ a ma diya ye o i b'i kari o kɔnɔ fo n'i y'o sira in bila dɛ fo n'i y'o sira in bila sinon e bɛ t'i kari o dingɛ in kɔnɔ o dɔɔnin fana b'anw ɲɛ yen nɔ goudron bɛ da a des coûts de milliards a dalen kɔfɛ dɔw bɛna ka na tigɛ k'u ka baara kɛ baara kelen kɔfɛ olu y'u ka goudron ɲini ka na goudron k'a yɔrɔ la k'a yɔrɔ dilan k'a ɲɛ k'a kɛ ko ni barama deli ka k'a yɔrɔ la maintenant u bɛ taa k'a filen to kɔfɛ ten cogoya la de u bɛ taa k'a filen to kɔfɛ ten cogoya la de komi n'a fɔ ni foyi ma kɛ
molutu ka molu molutu bunu kala kon molutu bunu kala kon tin kala no parce que sran ke lo ka gudron tikere a chamantela am tan ko mi am tan jam am tan ko mi am tan jam ha o ma ke tori ka ko ka je ki ko ki je kan ke du ma badaw ha do bi ka wari bo ka srada do bi ka wari bo kana srada tike srada be tike ka fanga do auto problème yo srada tike i ka barake mais ni kila la barabana mais srada labe anga molu de bitema na srada anga moto de baka teme srada mais teme to galam anni ya ka don kana jiga ko teme ga dinga bi ka bunya pa samiero jibi ka do fara bunya ka ibina de wallahi ni imana ralanti tugo iba santi imi ralanti tugo iba santi teme ga dinga ngabu funi yo yolan fana ga santi interdit malinya mugo anga embo betami malinya mugo anga taxi douanier betami malinya mugo anga taxi collectif betami taxi municipal betami malinya mugo anga péage wari keme o wari betami saimante malila sira mun dala salon nyino o chena donc olu ye wari mine ka donungu jufala kana doni fenfe nyina tuguni ubuta wari mine tuguni ka donungu dufa kono kana doni fenfe sanwera tuguni mais odo ni nyamugo ta ka barake no do fo malikono ngo barake balia an dungo jugu ngo do nyonyo no malikono na odo nyonyo malikono barake balia an dungo jugu wari be dime ki ka barake odi ki kata barake ka nya ka togo so no abe do ka ira kun kata doni mbara ka do ka kata doni mbara ga ala ma deni fenfe ga jendu ko loka ala buru sa an goni an fanton an yatime don an falato don an fila bakato anti yafade yafatige ala nganti yafade anti yafa yemogo jugu nu kelengere na shire ma uye on bla de mun gon ala kanu faga barani ala mu blo de gun fana konana u kelo ka fanton torole mun ke wallahi ala kanu fa barani ala mu doro fana yerula u kelo ka filata bo senga to na wallahi ala kanu fa barani ala mu o senga fana yerula to ibi shike na folo shenina faut de cigarette traitement ni cigarette traitement même si c'est 2 ans même si c'est 1 mois wallahi ala kanu fa barano 1 mois ibro munga jendu ko loka ni ala man nyegano to ka lasima fu iyo wari munu shuene ke ika bebo ka bedo onyeganda ko ka so ka jida maman la concernée maman nationale maman africaine maman la voix des sans voix toujours moi encore moi ka fo nyamogo jugu ere be ka fanton bra sengala ni ka yurugu ka fanton toro ni ka yurugu kungo be ka fanton fagala ni ka yurugu kungo be ka minogo be ka fanton fagala ni ka yurugu de se bogoto be ka sa ni ka yurugu wallahi o yurugu ibi ka wari taka fara nyonga a wari ka ke tasuma illa ikana sa abada ni ma fanton kan senga nyogo inyana ikana sa abada ni ma fanton ka gele nyogo inyana e kana sa abada ne ma fanton ka kono gaye inyana awo parce que trop c'est trop on en a marre ça suffit assalamu alaikum.